Kita kan maa de ibe ka sunungu de wajibi do amba shuru kan wajibi ibije na fana wajibi de oni ma mi ngo kito ke aiwa biya ko jama mi fi go da yara it lot na kuma chama mede ba ala ka nyima nyimo ndama amina ya rabbi ala ka ikar anci nyumana kan wele gata nyumama ami nyama ya tumadola kana ke klo kelenye wallahi bi klo ke sama klo fara fana e klo fara ka bonga maguta ko kuma na tumadola ni ku ibe ko ka ke chugo dola bena de aka fami ali chugo do desani nyama tige foye ni koma were fana te wallahi koma ni nyama ambe bela jele fo ala ka bela jele be ki joro fa ni be yi joro fa adabora ko minga ma abe ke oye bana ka do de ko ni doka ni sebla doka minana fana maya gola fana maya gola moro ye min fo ni kera nyema ibis ikaso ka beme iba beku ka bekun wa bebe fima abebe fima mi ye chien mi nte chien mi mbi be mi nti be ni bebe fo ye mi me ma mi me mi ngeri nyana mi makinyana ikase na e ko ni bedi bi awo ni bedi bala o wallahi latike ko de nunu nyema ko nyema ya mi ye armadon ti warai mi ye kodoma fente fofo disikaunte mi ye makungulu maudo ko sebe mi blara nyema la ikase olu lado jugola ikase o mina jugola ika famu ya fana aka nyogon famu ya na yo ke muro akira chugo ni jama fara nywanga e ba soro do be bebna ni hajuye beni hakilina do bete kungle na beni ga family wa beni dlanjogo do o fana do ke abara amse ga yere bola o ma wodla amba ngo tere jugo o tere nyumanya machine noti tere mi mana so fla masaja abo pempera ga joni jurumunto kun ibaku wajibi ka torma ndesani o kuma mali bakadi abana ala ka ja ami aja ala ka ke bela jile tai ami ajali kadi mami amani mi ala ka ja bela ami ala ka je yere ja bela sade wallahi ala ka je ja bela ngamme mi farita kam muro here dobe ito soro chogo shi ni ma dogale akono ni ma teme bonefe ito here soro chogo shi la nyese be bona yuguba ko se ba datu abana soge de bulika endi awo nyese be bona yuguba ko se ba datu ni soge ta bro yemma sake fe fo ni abarikala oda to be soke masake fenye soge ni ya yanga kabo bro nabi ka du kono nabi ka dudala mauteme to ba laje nabi ka dudala mawere ka fola bro ko awakado ko masasira bi ka duye so aye janjo chamange de ndesani soke janjo chamange soke kumben chamange kasoro bi mase ndesani adoka mashar ko klete berde bongo klete wallahi soke de kunye blende ba fali muro alede ya bekun falge koro ale ya beku wa ale ko ni joma sago ko be juru bila ako ale fali ko ni jamato ko ale tna jiye jabo de sabu ale ta to biduni ale sigile biduni busa be wale walo ko kuma ko ni jamato ale la ko ale tna jiye jabo de abana fali ye niveau ga fali ko fali bi barake fali bi mago gla ngani ya fo mami mako fali de o ye atibe ni afuko fali de baba warabati nyalike chieni jugu ani ndiboko ngani ko mamma ko warabati obi yanga mani fam bro bro muna fali be sira jinye bolim be da fariga fariye oye bol da bala on na dona jila brindi daw ka ju jimara daw ko bi fali ki fali fana ko kale te ji amayne umma ni be fali ni alli be tike point tike ni fali iba nyesiri yelma bi verfime do anyela yusu yani mawgo chugorobe tarigu do be ko ni ay fali tesra bla boli 20 ko fali ya ka passer be de sara wodi ya to wasale do boli fe bana na be abaga tambeta ngani ya ye wulu wo chi boli fe temetola wulu ka warmise to be boli 20 la ende sani yoye ale ba ka wari réclamer ngani ya babe boli venye bay juru tale mo passer sara yo bay kremne o ba nyende boli vega yo avec ale ko juru matiki ora ti ba me ko mobili sakafa ay mishifa yel matre sakafa ay mishifa nga ba
wa si tɛ bagaji baw fo droite et gauche la ye ka sɔrɔ ka sira tigɛ ala n'u wolola ka mɔ bolifɛn cɛ la a bɛ na la ci olu cale k'u bɛ se sira tigɛ cogo la ka tɛmɛ hali maa dɔw kan ala ka guraja ala ka sabali ya rabbi moro bi ye jumɛn o don do i b'a sɔrɔ an caman labɛnnen don min ye ka ala ka soba sɛgɛrɛ n'o ye an ka misiriw ye moro an bɛ dugawu don kɛ n'an taara n'a ye bato kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ moro awa nɛgɛw karafe sedina a bɛ awa ka dɔn a t'i bolo arajo sira fɛ asi danbele moro n'o bɔra ye min ye awa ka dɔn réalisation ye o bɛ l'enfant de kita kuru ni budo fɔ a b'ale bolo moro awa n'ale wulila ka kita t'a la n'a ye mɔbili ɲini n'a m'o sɔrɔ a bɛ n'a ma moto sɔrɔ a bɛ taa sen na a bɛ faso kanu ko fɔ faso kanu no waati sira yɛrɛ fana a banna ka bɔ yan fɔ kita ndesani k'a kayita Zedi i k'a dɔn awa min ye Moribabugu Zedi moro ale bɛ difu la ka jamadugu kunbo kɛfa k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keita moro ka maaw bisimila o tuma e ni ne a kɛnɛ kelen kan moro yɛrɛ ka fɔ la o tɛ kɛ kɛnɛ lankolon ye ŋana bɛ yɔrɔ lankolon tɛ Yusu sigi kun ye kunnafoni ko ye nka yan'an ka don kɔnɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka masaba in tanu k'a barika da ka rasulu waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ala k'o jidi a kan k'a masaw sɛbɛkɔrɔ fo ka dugawu k'u ye ala k'u bolo k'ansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jidi kɛ lafiyaw la foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanubaa jama faso kɔnɔ faso kɔ kan filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama k'u bɛɛ k'u bisimila tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman ala ka nɔgɔya u yɛrɛw fana ye k'a mabɛn k'a cari i y'a fɔ cogo min suya kɔlɛtigiw ala k'o nɔgɔya u ye lase ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye ko bɛɛ k'i bisimila kunnafoni tuma sera Yusu saha o tuma kun fɔlɔ a b'i bolo e k'a minɛ a b'i bolo jate Yusu n'i y'a di yan a diyara n ye ne b'a minɛ ni i k'a dɔn Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon ale kɛlen don ka mun fɔ an ye bi a ko min y'anw ka wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ barika bonya kojugu ko min ye jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ye k'u ɲɔ minɛnen don la bi u ɲɛnakili minɛnen n ko sira yɛlɛmara ka nɔ in na k'u ɲɛnakili minɛnen don bi u ti ɲɔgɔn ka fori tun sira dara fa nɔ in fɛ a barika ala ye ala k'o kɛ ɲɛtaa ye amina rabi min ye i k'a dɔn jatigɛ wale kɛbaa tigilama sigiyɔrɔma caman u y'olu bɛɛ lajɛlen bila su la ka tila k'u bolo minɛ caman k'olu fana minɛ k'o don bɛrɛ la Yusu i b'a ye Mahamani Ture ale ni fasiri Nouvelle Horizon kɔnɔ bi Ture ka fɔ la a ko min ye an ka wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ ye fɛn min bɛ jamana a seleke naani mun bɛ bɛɛ lajɛlen lakanani ko o kuma fɔ anw ka wolomasiri taba faamaw a k'u ye wuli ka jɔw kɛ wa bɛɛ bɛ ka wolo tare la kunna wolo fara kunna wolo kan a ko daminɛ ni bi cɛ ko an ta kɛ n bɛ o de ye fɛn min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka ɲɛmayaso ye i k'a dɔn chef d'état major général des armées ale ye laseliw kɛ k'a jira k'a fɔ k'u ye dankari jatigɛ wale kɛbaa tigilama camanw na u bɛɛ lajɛlen bilala shura u ka dɔbidɔbili sen fɛ u ye i k'a dɔn yɔrɔw bɛɛ dala saloli min kɛ jamana a camancɛ marabolo ani k'a dɔn saheli bolo fɛ ayiwa ko dɔbidɔbili fɛ ko u ka wuli ka jɔ k'a wolola tare la Yusu an ka wolomasiri tabaw ka nin sebaaya sɔrɔli ko a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka wuli ka jɔ ko fɔ u bɛ min ɲini hali bi jamanadenw ani sigida maaw bɛɛ k'i ɲamada k'i tulomada ni k'u dɛmɛ ni u ka baara in na ko n'i y'a ye a bɛ ka ɲɛ u bolo u bɛ ka i k'a dɔn sira minɛ nin cogo in na k'i b'a ye k'a fɔ ko jamanadenw yɛrɛ kɔnɔ jɛlen don kunnafoniw dili la ko min ye jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ye ka b'o baaraw bolo dara wa e k'olu bolisen ma sumaya wa a dɔw y'a fisaya taama ye nka dɔw bolisen sumayalen don fɛn min ye i k'a dɔn sigida maaw ye ko u bɛ boli ka t'u saran olu cɛ la n'a ganna k'u y'a ye k'a fɔ ko npogo bɛna don u la u tila ka don anw de cɛ la ni ka t'u dogo an cɛ la n'an y'o min ye a ye kunnafoni di joona o ka dogodogoli a kana k'an ɲɛna ko hɛrɛ don an ma dɛ k'u ni mugu pɛrɛntaw de bɛna don dogodogoni dogo la waati min ni maaw jant'u la u bɛ t'o mugu pɛrɛntaw don i k'a dɔn an ka sigidaw la ani sira tila ka kɛɲɛw la u bɛ tila ka i k'a dɔn an ka nɛgɛjuru siraw ka olu tiɲɛ yaasa an kana se ka kunnafoni jɛlenw di ɲɔgɔn ma a kuma na ne ye GSM ye Yusu ko état-major des armées maliennes olu y'a jira k'a fɔ ko min ye u ka i k'a dɔn wuli ka jɔ ye laseliw kɔnɔna la kɔsadani in na Yusu ko jamana lakanani ko baaraw k'olu cɛsiri n b'a fɛ kɛnɛ kan min bɛ ka kɛ kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ k'a dogolen tɛ ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ a ka ja min ye lakana baara ye k'u bɛ k'o kɛ ka ɲɛsin dɔgɔdenw ma ani dɔgɔduguw fo ka taa se i k'a dɔn dɔgɔden minnu bɛ i k'a dɔn sɛnsɛn ni k'u jɔjɛlemajɔ ka taa f'u se yɔrɔw la ani i k'a dɔn k'a fɔ patrouille n'o ye munumunu salow ye ka lakana fari bolo da
kira manifu no bolla hera u se ka lafiya cogo min na u se ka kisi ka tanga cogo min na kunnafoni ko olu fana ye i ka dɔ belebele ba ye wuli ka jɔ in na ko kunnafoni minnu bɛ ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni tilennenw ye kunnafoni balolenw don ka tila k'a kɛ pankuru ni dugumamaw olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɛlɛ sen fɛ ko dɔgɔkun tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ k'a ta janvier kalo tile 17 ka n'a bila tile 22 la Yusu hakaja 2022 sa in na anw ka l'armée malienne olu ye i k'a dɔn jiginniba min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔw la i n'a fɔ accord Tarakoro ani u bɛ nara o cercle fɛ Yusu ko wuli ka jɔ ko wolola tare la dɛ u ye dankari ninnu ka kɛlɛminɛ caman na jatigɛwale kɛbaa tigilamaw jabala bɛ u y'o sokɔnɔminɛw kɛ kɛnɛma minɛ ye ka kungokolon fantan bantan in k'a bɛɛ lajɛlen folokofalaka k'a ban min ye nawlela ani k'a dɔn Bamajugu u y'o yɔrɔw fana wuli ka jɔw kɛ k'u ye jatigɛwale kɛbaa tigilama 28 de bila sula yen nɔ u ye minnu bila su la ko i k'a dɔn k'u tilala ka i k'a dɔn kanabila kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn sigida maa dɔw ma a n'olu ka i k'a dɔn fɛn minnu tun b'u minɛnen d'u la i n'a fɔ jalakɔrɔ o pɔnpu min ye i k'a dɔn ji fɛn min bɛ ji sama k'a fili jalakɔrɔ ko bɛ se ka i k'a dɔn hectare 21 a bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen sɔn ji la k'o tun minɛnen d'olu la o minɛna ka d'u ma. A barikala ye Yusu ko kumana dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔkun kɔnɔna la u ye wuli ka jɔ minnu kɛ k'a da caman kɛra Sikaso marabolo kɔnɔ Buguni Kucala ayiwa ko wuli ka jɔ ko a kɛra ka ɲɛsin Dandɛriso ma ani k'a dɔn Misanso fo ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ Kuɲu ani k'a dɔn Kabale fo ka taa bila i k'a dɔn ani Burkina Faso o dancɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen bɛdala salo anw ka wolomasiri tabaw ko min ye kungokolon min bɛ yen n'o ye Tanjo o kungokolon fana i k'u don n'o kɔnɔ k'o fana fɛsɛ faama ka wuli ka jɔ a kɔni kɛra wuli ka jɔ ye wuli ka jɔ min wolola tare la ni ninnu bolominɛ caman olu tiɲɛna dɔw minɛn'u la hakaja yɔrɔ min bɛ yen n'o ye cɛrɛ ye cɛrɛ kulu sanfɛ minnu kun taalen o dogo ye o ye npogo don olu fana na fota e bɛ ye cɛ ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye koyi sɔɔni dɔrɔn la paire a changé de camp. Voilà, que ça soit continuel. Yusu, o kumana min ye k'a dɔn wuli ka jɔ min filɛ k'o sen fɛ u ye bolifɛn dɔ minɛ ninnu na Toyota Hilux ani camion citerne o ye min ye 10 tonnes k'o falen kun don taji la dewu o bɛ k'u sɛgɛrɛ u y'o minɛ ka tila ka camion dɔ fana minɛ o bɛɛ lajɛlen ye filanbɛriw jagoma fila fɛnw ye n'o ye i k'a dɔn contrebande ye moto 7 u y'o minɛ ka tila ka i k'a dɔn k'a fɔ pistolet 3 k'o minɛ ni maa ninnu na min ye i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ min bilala su la wa o kɔni o de ka ca k'u ye i k'a dɔn 22 siganama u y'olu minɛ ka 6 bila su la i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na an ka jamana cɛmancɛ marabolo kɔnɔ min ye Moti ye faama maaw ye wuli ka jɔ kɛ yen fana cercle min ye Koro ye Bankasa ani Ɲɔnɔ a ko Sanakuru ye Bundeni kɛ ye dugumamaw fana y'a tɔni lase min ye Tunu ye ani k'a dɔn Wankɔrɔ fo ka taa se Jama alala Yusu k'u ye wuli ka jɔ kɛ o fana wolola tare la min ye jatigɛwale kɛbaa tigilama 11 u y'olu fana bila su la yen nɔ tuguni faama u ka wuli ka jɔ k'a bɛɛ bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye jamana bɛ se ka lakana sɔrɔ o wuli ka jɔ sen fɛ u taara bɔ mugu pɛrɛnta dilan yɔrɔ dɔ fana kan ko fabrication d'engins explosifs o mugu pɛrɛnta dilan yɔrɔ in u y'o fana sokɔnɔminɛ kɛ kɛnɛma minɛ ye Yusu o kɛra i k'a dɔn tun ko wuli ka jɔ olu kɛra Uro ani k'a dɔn ko min ye Sɛmɛ ka kilomètre 4 ka kɔn jɔnjɔri ɲɛ o kumana ko u ye jatigɛwale kɛbaa tigilama dɔw fana bila su la yen nɔ min ye olu tun wulilen don k'u bɛ taa jaga de minɛ maaw la o jaga k'o minɛni sen fɛ u ye npogo kɔrɔ kelen don olu fana na min ye 3 ye o bilala su la u ye 3 wɛrɛ minɛ k'o don bɛrɛ la ayiwa ka maramafɛn AK-47 u y'o 2 minɛ ani k'a dɔn chargeur 9 ani i k'a dɔn min ye i k'a dɔn 47 u y'o fana minɛ ka taa se moto 7 ma ani k'a dɔn k'a fɔ min ye téléphone 12 ani taliko wɛrɛki 4 Yusu panneau solaire o 4 nin bɛɛ lajɛlen de tun bɛ ninnu bolo kungokolo kɔnɔ an ka wolomasiri tabaw y'a bɛɛ salo jɔn bɛ nin bɛɛ di ninnu ma dɔrɔmɛ b'u kun wa damanda de b'u bolo ye dɛmɛbajugu de b'u Yusu o kumana ko faama ka wuli ka jɔ ala la k'u ye terroriste 9 n'o ye siganama ye u y'olu fana minɛ jabali ni k'olu don bɛrɛ la olu kɔni bɛ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli bolo kan bi fɛn min ye maramafɛn tun b'o olu fana bolo mugu pɛrɛnta o yera olu fana bolo u kɔngɔn falen o la ani téléphone portable 7 olu fana k'u y'olu cɔmi ka taa n'olu fana ye u fɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye ko n'i y'a jate minɛ ko belebele bɔra la ka tɛmɛ n'i y'a da dɔgɔkun tɛmɛnen ma
état-major général des armées u ko min ye nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔli ye k'a bɛɛ bi tali kɛ fɛn min na o de k'a dɔn jamanadenw ka kɔnɔna jɛlɛya ani k'a dɔn wolomasi tabaw ka bolo di ɲɔgɔn ma jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw k'u folofololen don bi koyi u t'a dɔn u bi taa yɔrɔ kelen min na camancɛ marabolo ni k'a dɔn saheli bolo fɛ o hali minnu kun kundan bɛ tile bi ka yan u bɛɛ kɛn bɛ ka fisaya taama ye bi an bɛ yɔrɔ min ko bi ko laseli y'a jira cogo min Mamani Ture ale ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Yusu ka bidon moro ala k'o kɛ taa ɲɛ min ye ala k'o kɛ taa ɲɛ moro ni égliw ye n'olu ye ana de bindoni moro an ka wolomasiri tabaw olu kɔni bɛ k'an na nisɔndiya moro an ka taa Mopti bɛndeya bangi ye aw k'a dɔn min ye bɛndeya bangiba ye moro olu kɔni ye aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu bɛ n'olu wulila ka bɔ nɔ la moro n'olu bɛ Mopti i k'a dɔn aw min ye u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa aw k'a dɔn yɔrɔ dɔ la n'o Sukura ani Medini Kura Mendekura bɛ Mopti Mendekura bɛ ali Segu ani Misira u bɛ bi Bagadaji bɛ yen a banna Amdalayi bɛ yen moro min ye fɛn min bɛ yen n'o ye malo ye malo o bɔrɔ 273 a k'a dɔn awa min ye 50 kilo ani tulu awa k'a dɔn o litiri 20 bidon 131 i k'a dɔn litiri 20 taw moro awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani aw k'a dɔn min ye fɛn caman n'o ye birifini i k'a dɔn o 202 o tuma ye sisan ye dɛ o tuma ye sisan o jakuma ye sisan ye dɛ moro bɛndeya ye nin waleya min kɛ a nafolo bɛ t'i jɔ min ye aw k'a dɔn 13 moro ni lajɛ a kɛra janvier kalo tile 19 san 2022 moro aw k'a dɔn Sekura Sevare ani i k'a dɔn aw min ye i n'a fɔ cogo min na Medine i k'a dɔn Medini Kura moro aw k'a dɔn Mopti ni wulikajɔ min filɛ nin min ye gouverneur aw k'a dɔn n'o ye Mopti gouverneur ye ale de ye wulikajɔ kɛ n'o ye Abasi Dambele ye moro aw k'a dɔn a ye foli ani tani aw lase aw k'a dɔn bɛndeya maaw ma ni hakili ɲuman ani ni ɲɔgɔn dɛmɛ a fɔra tan de jamana in kɔnɔ jamana in taabolo nin ye aw k'a dɔn nin bɛ jamana in tariku kɔnɔ n'a gɛlɛyara i sigiɲɔgɔn ma moro i ka wuli k'a sɛgɛrɛ se fɛn fɛn ye dɛmɛ sira la i k'i jija k'o k'a ye o de kɔnɔna na aw k'a dɔn maa min bɛ yen n'o tun bɛ bɛndeya a ma ɲɛmaaw jɔyɔrɔ fa o ye Lasini Kulubali o ye directeur commercial et du marketing adjoint moro aw k'a dɔn bɛndeya o ka nin hakilina min filɛ nin moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Fasiriba ka fɔ la min ye directeur général ye a filɛ ka nin hakilimaya min kɛ moro aw k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen banki kɛn bɛ ka miliyɔn 50 ɲɔgɔn na moro aw k'a dɔn k'o bɔ fɛn min bɛ tali kɛ RSA la gouverneur n'o ye colonel major Abasa Dambele moro ale kɔni ye foli ani tani k'o lase hali bi bɛndeya ma u bɛ nin dɛmɛ min na nin ye fasoden ɲumanya ye u bɛ dɛmɛ min na moro nin ye hakilimaya ye wa i k'a dɔn ko nin ko in cɛ ka ɲi kosɛbɛ min ye nin hakilina min an'u bɛ ka nin baara min kɛ i k'a dɔn awa min ye nin baara cɛ ka ɲi o tuma ale bɛ dugawu de kɛ yarabi awa k'a dɔn ala ka jamana basigi ala ka bange ala k'a taa ɲɛ ni bange taara ɲɛ maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'olu kan moro i k'a dɔn olu hakili bɛ sigi o tuma aw k'a dɔn nin kɛnɛ moro a kɛra nisɔndiya ani ɲagari maa minnu bɛ yen ni awa bonya in taara ka di u ma moro o bɛɛ lajɛlen gɛlɛya min b'u kan moro k'a na waati kɛ min b'a to u bɛ se ka gɛlɛya in na tɛmɛ cogo min na ala ka barika don bɛndeya la amina rabi n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ami bange minnu bɛ k'a dɔn datugu anw ye ala k'u baraka ban ala ka fiɲɛ ala k'u baraka ban i ye moi ka ngaraba ko tɛ yan mun ni sɛbɛn a ye nin bɔ indépendant kɔnɔ k'a lase maaw ma indépendant ni y'ale bila n bɛ soir de Bamako ta Yusu ni ne ye soir de Bamako ta jamana k'a dɔn a ka yɛrɛma hɔrɔnya bonyali kan Mali maa ɲɛmaaw ye kangari siɲɛ Faransi maa ɲɛmaaw ye a banna anw tɛ kulonna bilen dɛ sɔ cɛ ye farati tu vas voir a banna voilà mura an ka ɲɔgɔn minɛ an dɔrɔn o de ka gɛlɛn maa minnu don u ka kɛ kun Allahu akbar u bɛna don an yɛrɛ dama u y'an ka ɲɛma bɛ yen n'u y'a tereke awɔ moro donna an yɛrɛ dama de la wa u t'a dabila koyi anw fana de b'an cɛsiri an b'an cɛsiri n'o tɛ ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ de bɛ bɔ a banna Yusu maa ɲɛmaaw n'o ye Mali maa ɲɛmaaw ye ko Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya bonyali kama u ye kangari siɲɛ Faransi maa ɲɛmaaw ye Mayimuna Dunbiya ale y'a fasiri bi k'a dɔn soir de Bamako kɔnɔ Mayiga fɔ la
a ko ko fɛn min i k'a dɔn Mali maa ɲɛmaw ye n'o ye furancɛ fanga maa ɲɛmaw ye k'olu kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi sisan koyi u tɛ jɛ ni ɲɛdonya ni manamana ko ye tuguni wa u tɛ magoto kɛ maa si la min bɛ manamana ko ta k'an sɛgɛrɛ ayiwa ko min bɛ i k'a dɔn dɔgɔyama ta ka Mali sɛgɛrɛ ani malidenw sɛgɛrɛ ayi k'u t'o tigilama magoto bilen dɛ ko f'a ka dɔn k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ka i k'a dɔn sokɔnɔ kow u ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u yamaruya u k'o ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ maa wɛrɛ min sɛgɛlajan ta ka bila o la o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ Mali ye k'an b'o kɛnɛ de kan an ka jabarani na n'o ye kɔmusolakaw ka jabarani ye télévision nationale arabado fɛn min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a bɔra nin ka i k'a dɔn a fari fanjugu bɔ ale ye gouvernement ka kuma lasela ye furancɛ fanga gouvernement ka kuma lasela don a bɔra nin ka fari fanjugu bɔ k'a yira farajɛ jamanaw la k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko in ye cɛya kuma de bɛ ka fɔ tan ko ye ko minnu bɛ k'a ɲini ka Mali fara ka laban ka i k'a dɔn farafinna tɔnbaw k'olu kɔ don Mali ma k'olu kɔnɔnasu olu ka bila Mali la k'u k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn nin ko ninnu ye k'an tɛ magoto kɛ o ko masinaw la tuguni ko ye ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ fasiri ye alala min ye Mayimuna Dunbiya ye ale ka fɔ la a ko min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye k'a bɛɛ bɛ tali kɛ Danemark jamana olu ka wolomasi taba minnu na suruya k'a sɔrɔ an t'a kalama k'a bɛɛ bɛ tali kɛ o ko de kan anw ka fanga a furancɛ fanga mara kɛbaw n'o y'a maa ɲɛmaw ye olu y'a ɲini Danemark fɛ k'a k'a ka o wolomasi tabaw bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ an ka dugukolo kan yan an ma jɛ n'u ka nali ye o min kɛra sa i b'a ye k'a fɔ laɲini o de ma bɛn i k'a dɔn k'a fɔ faransikaw ka maa ɲɛmaw ma hali dɔɔni a kɛra i n'a fɔ anw ye biɲɛ turu la ko laɲini min filɛ nin ye a dɔ la ko Faransi maa ɲɛmaw k'olu sina ka wuli k'o kɛ kɛlɛ ye anw bolo jango u ka i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka maa ɲɛma min bɛ yen a ye Mali maa ɲɛmaw jalaki ko anw bɛ ka maa laɲini baaraw de kɛ k'anw bɛ dalabɔli de la ta an ka jamana yan ayi jamana yan ala ko anw bɛ ka dalabɔli de kɛ ko maa laɲini ko k'an bɛ k'o de kɛ o kumana Bamakɔ ma da gulobarani sigi musonin min da bɛ ko Ndolongo ko Florence Parly ale y'a kuma bɔ a da yɔrɔ min na ani anw ka maa ɲɛmaw ka jaabi kɛ a nɔgɔni fɛ k'a si ma kɔrɔya si ye nka fɛn min ye o ko n'o taabolo ye a wajibiyalen kun an ka jaabi di ninnu ma sabu anw bɛ bonya de kɔ Mali i k'a dɔn a ka kɔnɔkow ɲɛnabɔli a dɔ la ko anw b'a kɛ an ka bonya ni karama la wa an b'a kɛ an sago de la a ka d'an yɛrɛw ye cogo min a kun tɛ maa wɛrɛ k'i sen ta ka don o la ayiwa maa wɛrɛ ka n'a fɔ k'i bɛna o ko k'i k'a dɔn o k'i sago ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ colonel Mayiga ka kuma ye a y'o kangari min siɲɛ Faransi maa ɲɛmaw ye a labanna k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn Florence Parly ye ko a ka kumaw senfɛ k'a y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn ko anw bɛ dalabɔli la k'ale b'a hakili lakunu ko Alfred i k'a dɔn de Vigny ale ye kuma dɔ fɔ a ko bonya k'o ye mantun dɔ ye maabaya tamasiyɛn ye mantun ye o mantun tɛ o k'a tɛ ko min n'anw tɛ se kuma la koyi ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ poyi dɔ fana bɛ yen o poyi min ni o fana bɛ i k'a dɔn ɲɛfɔliw kɛ min bɛ i k'a dɔn tali kɛ ko la mort du loup e m'o poyi ye wa i y'a kalan fana k'o poyi fana bɛ mun fɔ o poyi fana ko mantun k'o de ka bon ni fɛn bɛɛ ye o kumana ka anw bɛ o mantun min kɛ ko i k'a dɔn fiɲɛya tɛ siranya tɛ yɛrɛmasu yɛrɛ ɲini fana tɛ ko nka k'a bɛ fɛn min fɔ Faransi minisiri ye k'a k'a faamu Florence Parly k'a k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Faransi de ye dalabɔlikɛla ye Faransi de ye maa laɲinina ye ale bɛ ɲininkali 4 k'a la ɲininkali fɔlɔ ko yala o jamana jumɛn bɛ se k'a bɔ i yɛrɛ la ka wolomasiri tabaw sogolo ko force spéciale ka don suru jamana wɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ olu ka yamaruya n'u ka jɛn tɛ k'a sɔrɔ a jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo ko jɔn ye laɲini kɛbaa ye kelen jɔn ye maa dalabɔla ye kelen fila ko min ye pankuru ye u ka jamana pankuru o ka n'i bɛlɛnbɛlɛn anw ka jamana sanfɛla la ka yelenw bɛɛ tigɛ k'a ka arajow bɛɛ tigɛ yaasa a bugunatigɛ kana dɔn k'o jɔjɔlemajɔ kɛ ka o wulikajɔ n'o koɲaw kɛ ko ala ni i k'a dɔn jamanadenw ni i k'a dɔn pankuru jɛrɛjɛkulu o kɔlɔsili jɛkulu ma kuma ko o jɔn de ye laɲinini kɛbaa jɔn de ye maa dalabɔla ye sisan fila ko sabanan ale b'a ɲininka i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ni jamana min ni dabolo wɛrɛ t'o la bi haju wɛrɛ t'o la bi fɔ ka i k'a dɔn jamana wɛrɛ kɔnɔdenw k'olu ɲɛkin ka k'u ka mara kɛbaaw kan k'olu bila u ka mara kɛbaaw la k'u na farafarali don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko jɔn de ye maa laɲinina ye bi saba
ɲininkali naani na a bɛ min kɛ Florence Parly la musonin bɛ dabe ko ndolongo a ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa ko jamana min bɛ k'a ɲini ka Mali bila a kelen na ka lebu ta ka Mali sɛgɛrɛ ka degun ta ka malidenw sɛgɛrɛ ka Mali lajaba diɲɛsosigi la ko min ye o jamana ye ko o min bɛ k'a ɲini ka jamanadenw yɛrɛ kɔ don ɲɔgɔn ma jamana min bɛ k'a yɛrɛ ɲini k'a b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma bɔ ko fo i ka dankari o la ko jamana min bɛ k'o baaraw kɛ ka i k'a dɔn farafinna tɔnw k'olu kɔ don jamananin kelen ma k'a bila a kelen na ko jɔn de bɛ ka maa laɲini ko kɛ bi k'ale bɛ Florence Parly ɲininka nin na o kumana ko ale tɛna i k'a dɔn Danemark jamana maa ɲɛmaw k'a tɛna dankari olu la olu ma fɛn kɛ ko gasi t'u la ale tɛ jigin u la k'u ko k'u ma fɛn min faamu k'a faamubaliya yɔrɔ de ye nin ye ale b'o f'u fana ye ko ni jamana min ko i bɛ fɛ ka Mali dɛmɛ ayi i tɛ degun ta k'a ɲɛsin Mali ma i tɛ gɛrɛntɛ se Mali ma i bɛ dɛmɛ sira de ta ka Mali sɛgɛrɛ Colonel Mayiga a ye fɛn min fɔ a ko min ye nin ko ninnu ye ko an k'an farati an ka hakili to an yɛrɛ la ko min ye k'a dɔn k'a fɔ marabaajugu ye hakilina min b'a la hali bi dɛ u ɲɛna k'a fɔ ko hali bi u ka marabaakɔrɔw b'u ka mara de kɔnɔ ko hakilina min b'u la k'u k'o de bila wa Mali tɛ i ka dɔn o dabolo la bi k'an bɛ fɛn min fɔ i b'a ye k'a fɔ ko kuma min bɛ fɔ ko marakala so tɛ fila ye binajan kelen don ko k'a dɔn ko ɲagamina tɛ fila ye maa laɲinina tɛ fila ye Faransi don a ma ɲɛmaa minnu ko k'anw ye maa laɲininaw ye olu de y'a ye cɛ galabu sosa an ka Florence Parly di ma i k'a kɛ filanan nka an min ka to k'a ci ka fasa ba ɲɛna n tɛ woro bɔ dɛ n bɛ divin de san ka d'u ma olu fana taa o de ye voilà ani fleury sinon n tɛ woro bɔ dɛ ayi tɛ woro ayi n'a fɔ ko n y'a furu siri hɔrɔnya la hɔrɔn tɛ dɛ i b'a furu siri hali n tɛ taa n b'a divin sɔngɔ di maa wɛrɛ ma u b'a san ka taa di u ka maire ma a n'u ka alimami ma ye i y'a faamu wa fleury fana bi di Florence Parly yɛrɛ ma tubabu alimami o tuma Yusu ayi n'a kɛra woro ye an m'o ni barakacɛni d'aw ma mairie la ale de bɛ kɛ témoin kɛsi awɔ bon o y'a maliyɛn furusiri Faransi ta a tɛ taa yen dɛ maraka tɛ taa Faransi ta la maliyɛn furusiri kɔni a bɛ k'a den fa ye a ɲɛmaa ye an bɛ jɛn n'o ye n'o bɔra la dɔrɔn an t'a tɔ la ala ka wula jɛ Fatumata ko an ye nin b'o kɔnɔ Mayimuna Dumuya ka nɔbila sɛbɛn dɔ bidon boro ba an bɛ taa sugu la n'an bɔra sugu la yara ka taa an bɛ Ablaye Mayiga groupe commerce a n'a furumuso Madame Mayiga Mariamu Jalo k'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛkɔrɔba min ye a bɛ k'a dɔn an bɛ ɲa an b'a fɔ yan fo Kayiba Jabate moro ko a ka dugawu k'an ye a bɛ dugawu k'an ye o tuma an ka cɛkɔrɔba ko ye jamana in ani jamanadenw ye a b'a se la walahi min ye i k'a dɔn Ablaye Mayiga n'a ma farata an b'a kɛ colonel ye groupe commerce Ablaye a tɔgɔ ma da ko a bɛ colonel Ablaye Mayiga wolomatigi tabafini min b'a fɛ yen a ka don k'i sigi an b'a o de y'a to a tɔgɔ ma a jamu tɔgɔ ma Ablaye Mayiga voilà a fana colonel a parti d'auparavant parce que ne kɛra commandant ye n tɔgɔ ni jamu tɔgɔma kama commandant Moro Sanogo voilà commandant Jini fana bɛ Bangon na awɔ an ka taa sugu la Yusu Moro awa min ye an bɔra sugu la o kɛra an bɛna masaba ko awa min ye kunnafoni sira kan fo ka jago dɔn Moro awa k'a dɔn min ye ministère min bɛ environnement et l'assainissement Moro i k'a dɔn ani développement durable Moro awa k'a dɔn nin ye fɛn dɔ ye fɛn min n'o ye fédération nationale des exploitants forestiers Moro awa k'a dɔn Mali kɔnɔ yan olu kɔni ko awa k'a dɔn min ye awa kɛlen don kamana gan ye olu bolo dɛ n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ k'a fɔ waati min na Moro aw k'a dɔn anw ka jamana ni aw k'a dɔn a jirala k'a fɔ ko min ye aw k'a dɔn permis ka di aw k'a dɔn aw min ye walasa yiri ko a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na n'o ye i k'a dɔn an ka tefu yiriw ye Moro nka i k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn directeur dɔw bɛ yen olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ Moro a jirala k'a fɔ ko permis a ka labila min ye permis d'exportation ye Moro nka i k'a dɔn aw min y'o kɛn bɛ k'a ta k'a di maa duuru de ma u kɛn bɛ ka fédération maaw i k'a dɔn u kɛn bɛ k'olu gwa u kamana Moro n'a fɔra jamana kɔnɔ sariya de bɛ aw k'a dɔn jamana kɔnɔ Moro jamana kan ka taa ni sira dɔ de ye Moro nka i k'a dɔn aw ko n'i ye nin ko in jateminɛ Moro ko ni dibi ni dibi t'a la Moro ni i k'a dɔn aw min ye ɲagami t'a la ko mun bɛ aw k'a dɔn maa ɲɛmaaw bali min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la waleya min fɔra ni aw k'a dɔn ka lakɛ Moro aw min ye nin maa kofɔlen ninnu minnu kɔni bɛ yen n'olu kumaniyalen don aw k'a dɔn
dɔ min ye sɛbɛn ma moro olu kɔni ye sɛbɛn kɛ maga to ka taa di a ka dɔ premier ministre ma moro a ka dɔ min ye premier ministre o ye sɛbɛn kɛ ka taa di ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'environnement ye moro a ka dɔ a ye sɛbɛn kɛ ka taa d'o ma k'a jira k'a fɔ a ka dɔ yamaruya ka di bɛɛ lajɛlen ma minnu a ka dɔ n'olu bɛ se ka na n'a ye moro yalima u bɛ se k'a yiri tigɛ cogo min na yalima u bɛ se k'a baara kɛ cogo min na yamaruya ka di a ka dɔ ka kɛ moro a ka dɔ premier ministre y'o lettre ci k'o di a ka dɔ ministre min n'o ɲɛsinnen don nin yiriko ma moro nka bɛɛ n'a ta min ye a ka dɔ ministre ye o fana y'a ka baara kɛ koyi n'o ye Modibo Kɔnɛ nka min ye ballon kɔni a bɛ maa min ka a kan na sisan o ye a ka dɔ ɲɛmaaso min bɛ a ka dɔ eaux et forêts la moro k'olu de kɛ bɛ k'u kanga a ka dɔ nin ko walasa a ko bɛ se ka ladiya cogo min na moro ko ni a ka dɔ nin ko in n'a bɛ ka kɛ sariya sira kan moro i ka dɔ premier ministre ka kuma ministre min bɛ a ka dɔ n'o ye environnement ministre moro fana ka a fɛta fɔ hali bi o ko ma sira sɔrɔ moro a ka dɔ ko a ko ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na credo moro a ye nin fɔ a ka dɔ min ye an y'a lase lamɛnbaajɛkulu ma ni ala ka jɛ Yusu ala ka i ka dɔ faamuyali kɛ a ko fura ye min ye i ka dɔ indépendant ale kumalen don Fale Kulubali ale kɛn bɛ ka sɛbɛnni kɛ nin ye bingani wale ye maramafɛntigi i ka dɔ k'a fɔ dɔ binna maa dɔ kan a se 2000 la ni ka bolola nafolo ntaraki ni ka taa n'a ye nin ye bandiw de ye koyi Yusu ko $30,000 CFA wari k'u ye nin ntaraki cɛ dɔ la tile gantiridiri fɛ sufɛ ko tɛ fitiri da tɛ Yusu min ye i ka dɔ nɛgɛ ɲɛ 12 waati o tɛ midi ye wa bandi armew ka dɔ k'u ye i ka dɔ maa dɔ barake ka sira da o ɲɛ i ka dɔ ko kabarakɛ dɔ don a ka bulonda yɛrɛ la asi 2000 la koyi k'a filɛ nin ye i ka dɔ tɔgɔmuridinɛ olu ka misiri kɛrɛfɛ n'o ye église ye olu ka batokɛyɔrɔ kɛrɛfɛ sa kɛ n'o ye église ye o kumana min ye i ka dɔ a man jan lɔgɔliso la ko min ma ko GIGS o lɔgɔliso o masurunya la k'a dɔ k'a fɔ ko nin ka denbaya bɛ yen kunnafoni olu minnu sɔrɔla i k'a dɔn seerew bolo yɔrɔ in na u y'a jira k'a fɔ ko kamarakɛ a n'a dɔgɔkɛ k'olu de kun taara i k'a dɔn wari bon dɔ la n'o ye banki ye ka taa kasabi ta ko kasabi yɛrɛ a bɛ t'i jɔ CFA wari $35,000 la a n'a kunkanfɛ 100,000 k'u y'a ta yɔrɔ min na o ye Banque nationale de développement agricole BNDA k'u na taa baaraw tɔ laban u kɔrɔkɛ min ni o fatura i k'a dɔn 2021 san kɔnɔ o ka so tɔ labanbali min kun bɛ yen k'u bɛna t'o de laban o kumana ko min ye i k'a dɔn u selen ko u ka so da yɛrɛ la k'u bɛ bɔ u ka bolifɛn kɔnɔ ka don so kɔnɔ cɛ 2 nan'i jɔ bolifɛn na n'o ye moto ye o cɛ 2 min nan'i jɔ moto la u tɛna ka maramafɛn bɔ ten k'a da banba i k'a dɔn kamara la ko kamara ka sakɔsi di k'a bɔra ka warimugu min ta banki la sisan k'a k'a di a banna olu y'o dɔn cogo di n desanni nin de ko ninnu de ye kabako ye ne bolo mɛ n ko a bɛ f'u ye de o ye nin de ye tiɲɛ ye a bɛ f'u ye de Allahu akbar o ko jaalu bɛ taa maa dɔn cɛɲanjugu de b'u la i bɛ muru ala k'an kisi koyi janfan segin a tɛ bɔ han a tɛ bɔ dɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn kan'i jɔ kamara da la o kumana i ye kasabi min ta sa sakɔsi di an ka taa n'a ye a banna kamara y'i ba kolokoto o yɔrɔ la i kɔrɔ Yusu u ye mugu de marifa juguru fɔlɔ u y'o kɛ ka kamara wolo a kunkolo la k'a wolo a kunkolo la o n'a ta bɛɛ a ma sɔn ka sakɔsi di cogo si la u y'a worobu lajɛ n'i ka kisɛ dasi o la a banna kisɛ dasi woro la kamara i k'a dɔn k'a fɔ se t'a ye tun ka tila k'a ka sakɔsi ta i kɔrɔ k'a fisaya taama ye kɛnɛ kan k'a dɔn i n'a fɔ ko ma kɛ hali u ma gɛlɛya sɔrɔ a ko la Fale Kulubali ka fɔ la a ko min ye kamara ye k'a bananen sa i k'a dɔn u y'a ta joona ni nka i k'a dɔn clinique sɛgɛrɛ ko min ma ko clinique Pasteur o de bɛ ACI kɔnɔ yen nɔ ka taa furakɛli kunfɔlɔw k'olu gan kamara la i k'a dɔn bananda in kana na kɛ kasara y'a bolo o kumana o sen fɛ sa ko min ye kunkolo ye u y'o fana bananen ye ko o banana fɔ banako cɛjugu k'a sabu kɛ marifa juguru min kɛra ka kunkolo fana dasi k'o fana ye bananinda bila kunkolo la ɔ sɛgɛsɛgɛliw i k'a dɔn k'a fɔ o kɔni dayɛlɛ la kuma fɔ yɔrɔ min ni polisiw y'a kuma mɛn u ko minnu b'a ko police spécial ani police scientifique ani 14e arrondissement policiw olu wulila i kɔrɔ ka taa yɔrɔ in na a nɔgɔnin fɛ ka t'u ɲɛda ko ninnu kan bolifɛn min n'o ye kamara ka bolifɛnw ye i k'a dɔn u y'o sɔrɔ yɔrɔ la ye u y'o ta ka taa n'o ye commissariat la fɔlɔ ni ka to o lasago ye sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna la ɔ Yusu ko min ye i k'a dɔn hakililakunu ka kɛ ko ni ɲɔgɔnna taara ka URD député kɔrɔ sɛgɛrɛ député sɛgɛrɛ min tun ye wasaden kɔrɔ ye an ka wasabulon kɔnɔ bi CNT o cɛba fana don Mamadu Hawa Gassama ko ni ɲɔgɔnna taara k'a fana sɛgɛrɛ
ACI kono ka do ka fo tilegan dire fe nin cogo la nga o kɛra 2021 san kɔnɔna la fɛn min ye ACI kɔnɔna ye tilegan bilen fɛ ko ni bingani wale ninnu tɛ ko kura ye yen nɔ ka sababu kɛ ko fɛn min ye nin ko ye Mamadu Awa Gassama ta minnu y'o kɛ ko hali sini olu bɛ taa o tɛgɛma daw kan fɔlɔ nin ye kura kolen ka fara a ko kan Fale Kulubali ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Yusu ka bidon bɔ o indépendant ni ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min b'a ta o ye indicateur de renouveau n y'o dogo i la sɔgɔmada in na ma sɔn i ko o ye cogoji la muru i ka dɔn indicateur awa min ye an dɔgɔkɛ ale a y'a ka kalimun da a ko a bɛ kuma bi a ko a bɛ kuma Adama Jabate a ko ale kan ka kuma kɛ a ko ni kuma don sera ni ma kuma kɛ a ka dɔn kuma bɛ kɛ kuma lankolon kuma waati ni m'a fɔ waati ani a fɔ yɔrɔ muru a kan ka fɔ cogo min i ka dɔn a laban min kɛ kuma i ka dɔn a laban min kɛ kuma jalanda ye m'a ka kɛ to yan muru k'ale bɛna kuma cɛba dɔ kan bi cɛba min a ka dɔn n'o o ye ale yɛrɛ kɔrɔkɛ ye ni ale baarakɛ ɲɔgɔn don min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni bɛ sɛbɛnni kɛ journal la nka min ye ale kɔrɔkɛ ye ale ka ɲɛma ye wa i ka dɔn ale bɛ misali ta maa min kan i ka dɔn ale bɛ kuma kan bi k'o tɔgɔ ye a ka dɔn ko Moribo Sanɔgɔ e yɛrɛ e ye Moribo dɛ i dɔn ani balali la bi nin cunna dɛ Yusu nin cunna dɛ Fatiga ya cɛ a ko k'a yɛrɛ y'i bila a y'i bila Madame Baba Fatiga ya ko k'a y'i bila dɛ k'a kana kɛ koyi k'a sutelen don fɔlɔ dɛ n'i ka minɛnkolonin fili dɔ b'a ta dɛ n'i ka fɛn ɲumanin fili i b'a ye dɔ bolo koyi Moro min ye aw ka dɔn Amigino cɛ Moribo Sanɔgɔ k'ale bɛ kuma o kan Moribo Sanɔgɔ aw ka dɔn a yɛrɛ Ala ye aw ka dɔn min ye den 4 Ala y'o don a garijɛgɛ la Moro aw denw kɔni ka ca nka min ye aw ka dɔn Moribo Sanɔgɔ ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko aw min ye a ka aw baara kɔnɔna na Moribo Sanɔgɔ ka bangena san min na k'ale tɛn'o fɔ maaw ye dɛ nka ale bɛ fɛn fɔ maaw ye i ka dɔn aw ko ɲɛnatigɛ kɔni don Balibu n ye dɔɔnin kɛ o ma mɛn sa nka n ye dɔɔnin kɛ ne tɛ mɛn diɲɛ na yan dɛ ma mɛn diɲɛ na yan nka n ye dɔɔnin kɛ an bɛɛ bɛ dɔɔnin de kɛ ka taa n ye dɔɔnin kɛ Moro min ye aw ka dɔn Moribo Sanɔgɔ ko a y'a ka kalan kɛ Sotiba Moribo Sanɔgɔ de ko de koyi min ye aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen lycée Sangore Moribo Sanɔgɔ a tɛmɛna ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye fɛn min kɛla o ye faransɛ Moro san 1990 waati min na giringajɔw kɛra ka na don 91 la ni arajo olu nana sigi sen kan Moribo Sanɔgɔ a ye baara daminɛ yɔrɔ jumɛn Patriote o b'a sɔrɔ kunnafonidila ngana dɔ bɛ yen o de hakilina sɔrɔ a ka dɔn ka arajojo in sigi k'a to a da ko Patriote n'o ye Musa Keyita ye Musa Keyita Ala ka hinɛ a la min ye a ka dɔn san caman o tɛmɛnen kɔ Jabate i ye nin wɔgɔ bɛ dɛ a taara ɲini min a don kibaru ɲini na ne sera n'o ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la hawla Musa Ala k'a da yɔrɔ ne ma Musa kun ye kunnafoni dilaba de tun don jamana kɔnɔ a b'a dɔn nakari wa cɛkɔrɔba min ye n kalan Sɛki Tijani Jallo a y'o to a sɛbɛn n'a dɔn a y'o bɔ yɔrɔ min ye a k'a dɔn Sɛki Tijani Jallo Moro an y'an den ŋanikɛ ɲinama de ye sen bɛ nin na cɛ taara ɲininka k'ale b'a fɛ ka sɛbɛn de k'a kɔrɔkɛ kan gundo minnu bɛ ka fɔ dunan tɛ nin dɔn dɛ Yusu dunan tɛ nin dɔn Moro Sɛki Tijani Jallo min ye a ka dɔn fo kana se san 1991 ma Moro a ka dɔn min ye animateur sira ye i ka dɔn a ye sira ɲuman don i kɔrɔ ladilikanw n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro a ka dɔn min ye i ni muso dɔ bɛ yen n'o ye muso cɛsirilen fana don n'o ye Bintu Sakɔ ye n'u b'a wele ko Bugɔbali i n'o bɛ jɛmukan min kɛ n'o ye sensibilisation ye ka maaw ka fɔ ka taa ɲuman sira kan Moro a ye nin bɛɛ lajɛlen walawala Jabate a bɛna ji jigin ɲɛ na bi Bugɔbali a bɛna ji jigin ɲɛ na Bugɔbali arajo Patriote k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na arajo Bɛnkan na aw ka dɔn ɲɔgɔn fɛ san 2006 Moro aw ka dɔn ka revue de la presse n'o ye kunnafoni bamanankan na ani jamukan min bɛ n'o ye sananguya Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ladilikan caman ani dilannen kɔ ka ɲa ka aw ka dɔn i bila sira ɲuman kan Sɛki Jallo fɛ ani Musa Keyita fɛ Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn formation dɔw bɛ yen i y'o kɛ aw jumelage n'o ye centre jumelage min n'o filɛ nin ye aw ka dɔn o lycée la Moro i ye aw ka dɔn formation caman kɛ
i yɛrɛ bɛ maaw former o karamɔgɔ kalan ye dɔ ko i yɛrɛ bɛ kalanden kalan ye dɔɔnin ko fana bro cɛnin kumana koyi Jabate a ko Jabate a ko san 2014 radio Bengana moro a ka dɔn min ye baaraba kɛlen san 2014 min ye a ka dɔn min ye i ka koso ni ka kasaw i yɛrɛ ko fɔ dɛ wallahi an k'o f'i ye bi dɛ i ka koso ni ka kasaw cɛ ni k'i ɲɛsin a ka dɔn renouveau FM ma moro a ka dɔn o y'a sɔrɔ maa min hakilina sɔrɔ ni ka a ka dɔn radio sigi sen kan min ye Dramane Aliu Kɔnɛ ani Marikacɛ Ndaw moro a ka dɔn olu kɔni olu ye wulikajɔ kɛ min ye a ka dɔn i nana a ka dɔn renouveau la sa moro a ka dɔn min ye jamukan sanangumaya ani revue de presse moro i nana k'o bɛɛ lajɛlen kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn i ka waati 15h 16h o ye kunnafoni ye a ka dɔn nɛwodinɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen revue de la presse moro a ka dɔn i b'o la kuma caman Jabate nin fɔ min ye a ka dɔn san 25 san 26 moro ko tɛ a ka dɔn ko denni yɛrɛ moro a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'i kumakan in yɛrɛ de ye ale minɛ kumakan in de diyara ale ye wa kumakan n'i ye moro kumakan bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a ni maa si ta tɛ kelen ye ala ka latigɛw tɛ wa ndesani ala ka latigɛw do ndesani an bɛ ala de barika da o la Yusu moro ko de ale minɛ i ka dɔn o de diyara ale o de y'a to ale ye nin sɛbɛn kɛ i kan bi moro a ka dɔn Moro Sanogo ko misali don Moro Sanogo ni maa min b'a dɔn a ka kuma man ca a ka baara de ka ca a taa yɔrɔ man ca moro i ka dɔn a ka hakilisigi de ka bon min ye a ka dɔn ni maa kofɔlen ye n'o ye Adama Jabate a ko k'ali kɔsa in na min ye trophée caman dir'i ma nka i ka sigida maaw jɛkulu dɔ bɛ yen MJDM k'olu nana ka na jɔnjɔn ta ka d'i ma i ni sigida maa ɲɛnama dɔw k'a fɔ ko aw ye maaw ye aw ye misaliw de ye sigida la awɔ funangɛniw ka jɛkulu u y'o kɛ n ye kɔsa in na k'o d'i ma commune 1 na ani kibaru carin cakɛdaba dɔ bɛ yen ko Planetcom nin kɛra olu ka hakilina k'a cɔn kan koyi u ma suda an na dɛ wallahi maa 50 u ye anw ta 55 u ye anw ta ni 5 sugandi ko anw ka k'a garisɛgɛ fɔlɔ tigi maa 1,000,000 la la ilaha illallah commune 1 maa 1,000,000 la a bɛ sɔn k'o bɔ dɛ bro min a ka dɔn ko o min dir'i ma k'i n'a ka kan i ka dɔn sigida yiriwa cogo dɔ bɛ yen i ka dɔn awɔ min ye kumakan kelen ka maa miliyɔn caman kunnafoni i ka dɔn ka taa ɲuman sira kan ka taa sigida yiriwali sira kan moro ka taa hɛrɛ sira kan ka taa bɛn ni kelenya sira kan moro k'i ka dɔn k'i y'o baara min kɛ k'o de y'a to ni jɔnjɔ o dir'i ma o tuma a k'a dɔn min ye Adama Jabate moro an y'a salu n'an ko k'an b'a fɔ bi an na jamukan tɔ kɛ o tuma ni ne yɛrɛ kun kɛra jeli ye n kun na so wele la bawo i ni maa bɛ kun ko bonya barika ni ne yɛrɛ kun kɛra Kuyate a barika e yɛrɛ ye i fana ni maakɔrɔ la dɔn n kun na so wele la a barika Jabate ko nin cunna dɛ o tuma na ala k'a yɛrɛ ɲinɛ a ye den ka ɲininka i ka ko la ka tila ka taa fo so ala k'a ɲinɛ ne sɔn ani i ye patriote min fɔ dɛ o maakɔrɔw ani radio Benga maakɔrɔw a wulila ka se olu bɛɛ lajɛlen ma ani renouveau kɔnɔ yan renouveau kɔnɔna ta kɛra ne ye yan barikala n fana ye gundo d'a ma o tumana ko ala k'a yɛrɛ ɲinɛ ne sɔn amina rabi a cogo min ala ka hɛrɛ caman cun a yɛrɛ kan a fana ta ala k'o don jira an kɛnɛma na amina rabi ala ka jɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ Adama Jabate bɛɛ b'i kunna wolo sɔrɔ inshallah nka i ka k'i yɛrɛ ye wallahi i ka k'i yɛrɛ i ka k'i yɛrɛ ye a banna a ma nɔgɔn dɛ ndesani Yusufu bɛ fɔra o ma yanni bi ka se wallahi an kun salen k'an tɛ ko kalama an tɛ fɛn ɲɛ dɔn a don ta bɔ tan dɛrɛ dɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa baasi tɛ latigɛ kow ka ca ɲuman de man ca tun o kumana o bɛ cogo min soso ka dɔn ka hakili ta gwɛnɛkɛla la dɛ a banna Jabate ko bonya barika a banna indicateur renouveau ko bonya barika ndesani Yusu ko bonya barika groupe renouveau yɛrɛ ko bonya barika wallahi minnu ye nin hakilina sɔrɔ fana ka nin jɔnjɔn ta k'e bɔ maa 1,000,000 cɛ la moro a ka dɔn ani commune 1 mairie maa ɲɛmaw moro ani denmisɛnnin minnu ye nin kɛ agence de communication wo ani association wo moro ne fana b'a f'u ɲɛna k'u ni ce u ni baraji k'u y'a maaw dɔn wa u y'a k'u yɛrɛ ye u y'a k'u yɛrɛ ye ala k'u sara ni ka yɛrɛ ye ala k'a sababu ɲuman d'a ma yarabi moro Blanky Jara n'o ye Soni cɛ in garage a ko félicitations i yɛrɛ furumuso madame Bamba Fatikaya ko awa hali n'o y'a sɔrɔ ko ale kɔni ko ale
dimine no i ka furu kɔnɔ ko ale kɔni b'a f'i na k'i félicitation a kana dimi tɔ wolo fa e ɲɛ b'a la dɛ furugolon ka fisa fasolasigi ye b'a ka to furu in na dɛ a banna minnu m'a ta ɲɔgɔnna sɔrɔ o dɔw bɛ nimisa so bi dɛ n desani ko Planko ko tiɲɛna k'a bɛ Musa dɔn ko Plan Keita an kɔrɔkɛ ko a ma ko Zik ale Zik Musa kɔrɔ wele ten de ani ko Plan ani ko Plan nu ye Allahu akbar e m'a dɔn ko diɲɛ ka dɔgɔ awɔ le monde est petit hein hakilitan de t'a kɔrɔ dɔn a banna Moro min ye Surakata ye Surakata awa Jakite pharmacie Suleiman Keita Moro ale ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko ale b'a lamɛn ko i ni bonya ka kan n'o bɔra ye i ka dɔn awa min ye i yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Amadu Pate Jalo Vieux Jalo balonana kɔrɔ don Moro ko a b'a f'i ɲɛna ko i ni fɛn bɛɛ ka kan jamana in kɔnɔ Moro k'i bɛ baara min na ko kabini waati ale bɛ jateminɛ la kabini waati ale b'i labɛn Vieux Pate Jalo n'o ye Aja Sumano cɛ ye ko a b'a f'i ɲɛna ko félicitations ko n buramuso ɲalen k'a k'a fo n ye a banna k'a yɛrɛ félicitations sabu Vieux fana ye jamana in a y'a tɔgɔ se yɔrɔ caman mais Vieux y'an lase yɔrɔ min na ni Ala n'a kira cɛ an tun bɛ 3e place ni fɛn na an seginna an kɔ Magasuba nana an seginna an bɛ 8e final la an bɛ kɔtɔrɔ ma bɔ de ninnu y'an lase k'an sama ka taa jira diɲɛ na ni Ala n'a kira cɛ Amadu Pate Jalo an k'o fana fɔ dɛ a fɔ dɔw de ye bi dɛ kabini olu y'a bila Allah n'an bɛ o k'a Jalo jeri n'an bɛ 8e de final la san joli o ma an k'a fɔ Vieux Pate Jalo ko félicitations a barikala félicitations Ala ka jɛ a banna inshallah ndesani o kuma Yusu nin na dan sigi an ka bi laseliw la de wallahi ni Ala ka jɛ an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye Yusu Ntɔ Mamadu Kulubali alfitiri kɔrɔ don a bɛ artisanat an ka foli ba ye k'a dɔn foli kɛ Alu Jalo ye o ye n yɛrɛ k'a dɔn n dɔgɔkɛ ye ani kanubaba don kosɛbɛ Yuba Koyita u bi wele de ko Ngono Toba Ngono ani kɔnɔ Cɔrnɔ de b'a fɔ ma ko kɔnɔ Cɔrnɔba o kumana Yusu min ye i k'a dɔn Yuba Koyita n yɛrɛ dɔgɔkɛ don n ka foli ba ye ka Brema i k'a dɔn k'a fɔ Berete k'ale ka foli kɛ Madiko an ka foli ba ye Vieux Yatara Edouard ka taa se Gawusu Kulubali ma Burama Sempara Mamadou Sangare ka taa se Suleiman na Sangare ma Evariste Jara Burama Sall Vieux numéro 2 an ka foli b'u ye Morlaye Traoré Sidi Mohamed Traoré ka taa se Sidi Sanogo ma Jalakɔrɔ ja an ka foli ba n'a furumuso Dawuda Sisoko Bangoni na i kɛra dɔn an ye Ibrahima Aidara ni Asa Keita fo Sori Sidibe Kebe an b'a fo ni sanga in na Anatole Sangare Général an ka foli ba ye jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan Dawuda Mangana chef cuisinier do l'américain ka lasigidenso la jɛmukan in tɛ tɛmɛ a fana kan cogo si la mana Yusu ani américain b'a lamɛn b'a lamɛn nka olu b'a wele de k'a ka n'i sigi k'a ɲɛfɔ an bɛ ka min fɔ k'a taara de olu ye a bɛɛ n'Ala cɛ o de bɛ kɛ yen nɔ u bɛ fɛ k'a bɛɛ mɛn de k'a bɛɛ faamu n'u b'u fura yan kuma bɛɛ a b'o fana f'u ye o kuma Yusu waati a nana i jɔ koyi an bɛ foli kɛ bakurunba ye da sera minnu tɔgɔ ma da ma se min tɔgɔ ma bɛɛ ka foli bi yan an bɛ k'an bɛɛ da ni Ala ka jɛ inshallah